c'est là. Des campagnes venez bien. Cheikh Keita l'un directeur de campagne. Sama Koulibaly. An sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la ne ko an bɛ kɛnɛ jumɛn de kan an bɛ kɛnɛ jumɛn de kan an bɛ kɛnɛ jumɛn de kan nin b'a yira k'a fɔ fasoko sinsinnen don commune 6 kɔnɔ yan'an ka don kuma la an bɛ ɲamakɔrɔ dugutigi fo an b'a alimamiw fo ɲamakɔrɔ cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ barikada quartier fɛn fɛn bɛ commune 6 kɔnɔ a dugutigiw n'a alimamiw an b'u bɛɛ fo k'u barikada o de ye fasoko ye fasoko tɛ a yɛrɛ fɔ ka ɲina a tɔɲɔgɔnw kɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ kɔ sabula an sigalen t'o la parce que an tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ la ka taa Kayi ka taa fo Tombouctou président tɔgɔ la sabula ale yɛrɛ tun kan ka ye nin kɛnɛ in kan mais sisan a bɛ Tombouctou a ko k'a ka foli se aw ma an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi Mali tun tɛ se ka bin a kɔnɔ mais a ma tiɲɛ ni Ala sɔnna aw ye danaya da anw kan ni élection tɛmɛna o danaya kelen de bɛ continuer Mali an b'a jɔ ɲɔgɔn fɛ danbe danaya ani laadiriya kan Ala y'aw minɛ ɲuman na cogo min na Ala k'aw ɲuman don so amina yarabi Allah a fɔ commune 6 quartier 10 bɛɛ ye o de nisɔndiyalen don bi en tant que directeur de campagne parce que n ye min ye bi o bɛ somɔgɔ sama bɔ ne ye min ye bi o b'a to n bɛ se ka n jigi da commune 6 kan ko ni Ala sɔnna ko dimanche nata k'an bɛ se ka ko dɔ kɛ a kana to an ka to kɔ an ka taa kala ta Mamadu Umaru Siribe ye fɔ Koloba. Yeah.